An filɛbaa cɛman ni musoman denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin saga in kɔnɔ k'a fɔ aw ma ko aw k'aw bisimila Tam Tam TV jabarani kan nin waati in na a balimakɛ n'aw denkɛ don a Bakari Sidiki tiɲɛtigi tɔgɔma ani Kanga Seguba tɔgɔma an sigira face à face alhamdulilayi an bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafonidi sɛbɛnw kan minnu sera nazarakan na k'a bila bamanankan na Kamalen kɔri baasi t'i la mbiri n'alajan tumo min na awɔ o ka tara kun tɛ na de o le ma lɔn la nata ko bɛ kɛla ɲaamɛ ma mɔgɔ lɔmɛli t'i lɔn na ko bɛ cogo di alhamdulillah an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn a bɛ fo yan ale min sɔnna k'an si jɔ ka bi kɔnɔ an b'a fɔ daba masa ye ko a ni ce kamalen i k'a dɔn anw ka bi yeli la bi ye juma ye dɔgɔkun dɔw na sɔn hɛrɛ ma don an b'a ɲini ala fɛ a ka juma wɛrɛ yira an na a ka a fara i k'a dɔn an setigiya la an nafolotigiya kamalen a n'an dentigiya la kamalen juma wɛrɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn selifoli tɛ nin ye dɛ maaw de bɛ ɲɛbɔ an fɛ an ti ɲɛbɔ maa fɛ kamalen o k'a sɔrɔ marise caman nana f'an bɛ k'an ban dɔw la o k'a sɔrɔ ala ye miliyari nɔgɔya kamalen i k'a dɔn ka ne ni balo ta kɛ ero ye ka e ni zena ta kɛ farankini ye wariko in yɛrɛ dabilara wariko in dabilara i kun bɛ duwawu kɛ ni ŋaniya de ye ala k'i ŋaniya jaabi mais ka duwawu kɛ ni dɔ ka jigi dɔ ka yɛlɛ ka ne ni balo ta kɛ ero ye e ni zena ta bɛ kɛ farankini ye o ka bɛ k'an don Guinée Laginɛ wari nafa ja pour que k'a dɔn i bɛ taa Côte d'Ivoire i bɛ taa Laginɛ de u ye 3 miliyari dɔ fɔ ne ko 3 miliyari bɛ muso dɔ bolo yen 3 miliyari tɛ wari den ye dɛ ne yɛrɛ y'o calculer o ma tɛmɛ miliyɔn joli o ma tɛmɛ o kan i miliyɔn 3 miliyari u ko k'u ka combien de millions sara fɛn na u ko k'u ka 40 miliyari 40 millions sara 40 millions de la Guinée ko n'i y'o fara ɲɔgɔn o bɛ bɛ combien de millions ma o bɛ bɛ 40 de ma kamalen an ka taa ni kunnafoni ye o da ka d'an na ne nin ye parce que yere Laginɛ wari miliyɔn kelen ka kɛ ka bɛn 10,000 de ma dɔnbaga tɛ k'a fɔ ko ne taara yen miliyɔn 1 de dira ne ma miliyɔn 2 miliyɔn 3 ne bɔra ni miliyɔn 7 ye o kan ka bɛn joli ma miliyɔn 7 cɛ y'o di ne ma cɛ ye miliyɔn 7 di ne ma a muso nana 100,000 di ne ma muso dɔ in fana nana 100,000 di ne ma a dɔgɔkɛ ye miliyɔn 30 di yan 30 di yan ni olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ a bɛɛ bɛnna 80 ni dɔɔnin ma i m'a ye wa bon bɛ Laginɛ wari m'a dɔn mais n'i b'a falen ni e bɛ fɛ k'a falen k'a kɛ sefa ye i bɛ 10,000 de d'i ma mais Laginɛ n'i bɛ fɛ k'a falen Guinée yɛrɛ bɛ fɛ k'a sefa bɔ sisan e ni sefa taara sisan u bɛ 10,000 de di e ma mais ne ni Guinée wari taara sisan u bɛ 13 de di u ka ko ni taa surugujɛ don dɛ sisan miliyɔn 1 o ka kan ka bɛn 13 ma ni a yɛlɛnna n'a yɛlɛnna mais n'a jiginna a bɛ bɛn 10,000 ma tiɲɛ la ni fana ko dɔgɔ miliyɔn 40 sara o Guinée wari la o 40 o tɛ 40 kamalen i b'a to n ka don kunnafoni kɔnɔ ka walawalali kɛ ni k'a ɲɛsin limanaw ma Segu Tarawele n kun t'a dɔn k'an bɛ ɲɔgɔn ye n ka nin kuma nin fɔ i ye kamalen bilasirali yɔrɔ jan tɛ fɛn bɔ ɲɛnafin na maa n'a taama ɲɔgɔn bɛ baro caman kɛ Segu Tarawele e bi dogo yɔrɔnin min na ka maaw filɛ dɛ maaw fana ɲɛ b'i la o wo kelen fɛ i yɛrɛ bolo k'e bɛ ka plan min bila e bɛ bɔ o kɔrɔ maaw ɲɛ b'i la o wo kelen de fɛ dɔ fana bɛ mɔgɔ plan kelen labɛn o bɛ ka bɔ kana taa i k'a dɔn Togo kamalen i k'a dɔn Lomé i k'a dɔn dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni na kumaba dɔ filɛ nin ye min ye ministre des affaires étrangères minnu bɛ yen n'u bɛ AES jamana kɔnɔ e ko o k'u welelen tɛ Togo wa Togo i k'a dɔn Togokaw ye wele bila anw ka ministre i k'a dɔn des affaires étrangères son excellence Abdoulaye Diop kamalen o tɛmɛnen karamɔgɔ Jean Marie Traoré Burkina Faso ministre des affaires étrangères kamalen
kamale Bakari Yawu Sangare Niger ta kamale u ye i ka dɔ wuli ka jɔ kɛ ni ko kunda Lome kan u selen Lome u kunbɛnna fɛn min ye i ka dɔ Lomekaw fɛ kamale jɔnko Ala kuma bolila mun kan fɔ ɲɛsin bɛ kɛlen k'o bisimila a ko AES anw ye CEDEAO de ye aw ye AES de ye aw wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ AES ni CEDEAO ka jɛ k'a tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sanni feerew kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa ni ka segin nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ aw welela o de kama banna o de ka nɔgɔ bɛɛ bolo dɛ o de ka nɔgɔ bɛɛ bolo dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ye n'an ma kasi a ye n'an ma kasi an na motion a ye na gɛrɛ an na motion ka baara kɛ o ma n'u ma kasi dɛ an fana ma taa an ma kasi wa an ma taa an ma kasi o fana ma n'u ma kasi mais bɛnkan y'an wele de bɛnkan tɛ se ka kɛ n dɔma dɔ wele o u y'an wele cogo di sisan a ye n'an ka kuma kɛ o tɛ ma kasili ye ayi sa Sanogo ni ko gɛlɛyara an bɛ gɛlɛ ɲɔgɔn na de o ye diyagoya ye nka ma kasili tɛ dɛ ayi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni ka a ma filɛ fɛn min ye i ka dɛ fɔlɔ ɲɛsin bɛ a kɛlen ka ninnu bisimila kɔrɔfɔ dalen u tulo kan AES jamana minisiriw kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi jɔnko Ala Segu Tarawele i ka dɔn ko nin weleli jara u ye a bɛnna u ma kamalen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛnkanw ka kɛ ko a ka kɛ i ka dɔn cogoya ye cogoya min AES ka yɛrɛtaya AES ka jɔnkolo la kamalen i ka dɔn o ka i ka dɔn to bɛɛ kunkolo la bɛɛ k'a bila i kunna ko AES ta y'a yɛrɛ ye ko AES sago bɛ a yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jɛra in kɔni senfɛ fɛn min ye i ka dɔn fɔlɔ ɲɛsin bɛ n'a ka maaw kamalen k'u ye faamuyali caman kɛ u y'a ye k'a fɔ jɔnko Ala an bɛ yɔrɔ min na ko sisan AES i ka ani CEDEAO ka tigɛ ni ɲɔgɔn ma kɔni a bɛ se ka kɛ Segu Tarawele ko AES y'a kɔ i ka dɔn AES y'a kɔ don ka bɔ Togo o dugujɛ i ka dɔn Union Européenne o nana AES président fana rencontré Burkina ko AES ni Union Européenne ka Union Africaine disons Union Africaine k'a ni AES ka jɛ k'u tigɛ ni ɲɔgɔn ma Pai. Sɛbɛnnikɛla ko i kɔrɔkɛ dɔ ka kuma tɛ nin ka sɔn ka cɛ min tun bɛ bɔ fɔ yen fɛ b'a fɔ pai nin y'o de ye sɛbɛnnikɛla ko Union Européenne maaw nalen Union Africaine maaw nalen kamalen u ni i ka dɔn i bɛ ɲɔgɔn ye Ibrahima i ka dɔn Tarawele i ka dɔn Molodo Bura u n'a ye ɲɔgɔn ye kuma min na Union Africaine ni a kumana kamalen Union Africaine bɛ bɔ sali kɔnɔ kuma min na u ko jɔnko Ala ko AES ye jamana basigilen yɛrɛ ye très bien ne ma nin f'i ye wa ne ma nin f'i ye n ko a bɛ tila ka an supporter yan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ ko a bɛ tila ka k'an ka jeliba de ye yan a bɛ tila ka k'an ka jeliba ye yan o an bɛ don min ko bi fɛn min i k'a dɔn CEDEAO Union Africaine k'u kɔni ni AES bɛ tigɛ ni ɲɔgɔn ma baaraw la kamalen walasa donda kelen ni bɔda kelen baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fasali filɛ nin ye kamalen an y'a bɔ Mali web kɔnɔ u ka rédaction m'aw bolo n'o bɛ sɛbɛn la kamalen i k'a dɔn ko bɛnkanw bɛ sen na ka ban nka n'a ko tɔ kɛra min ye k'a bɛ da diɲɛ kulo kan fasali filɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛnw sabati Ala ka laɲiniw sabati ne de ye nin fɔ yan i y'a fɔ hali Maliyɛnw ma bɔ k'a fɔ cɛ ma sisan k'a cɛ belebele den k'a ka baara kɛ k'a bɛ min na k'a ka baara don wa ni Maliyɛn y'i dɔgɔya fɛn fɛn na o kɛ o b'a yira k'i bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la o kɔrɔ k'o bɛ ka ɲɛ sɔrɔ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ o la de wa ni Maliyɛn ko nin ko in ma ɲi ko in nin aranagereya don kana jɔ da la dɛ jɔ a kɔnɔ kamalen ne m'a f'i ye wa n'an tun bɛ émission na dɔw tun tɛ to k'a fɔ ko an ka professionnalisme kɛ sa ko an bɛ ka nin min kɛ ko nin ye amateurisme de ye kamalen n balo tɛ rɔ n balo tɛ rɔ wa an bɛ professionnalisme ka sa minnu yɛrɛ kelen lara ka yɛlɛma la minnu kelen lara k'an ladege i bɛ anw ladege n'o tɛ an tɛ maa ladege o kabako tɛ wa kamalen naam kunnafoni min don n'a ye bisimila sɛbɛnfura a bɔlen don ka da Malijɛti sanfɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla bolonɔ filɛ nin ye a dun y'a fɔ cogo di i k'a dɔn u ka rédaction bɛ k'a nɔrɔ bila naam i k'a dɔn sɛbɛnfuraw nɔ na sɛbɛnnikɛla ko a ko Umaru ko bisimila ko a sennɔ yera Mali fan dɔ fɛ naam dabali banko yala ko nin kɛra Mali la wa nin kɛra Burkina de wa nin kɛra Niger de wa nin kɛra an dafɛ jamana jumɛn na baro le sadi baro kolontigi sadi tɛ bilen
ça de cira wa ça de cira jɛkulu min bɛ yen dɔrɔn o ye jeune premier union des jeunes engagés jɛkulu foyi tɛ yen balo nous anw yɛrɛ bɛɛ ye anw ye association apolitique ye a banna anw bɛ jamanadenw de ka ɲɛtaa fɛ a banna u sankɔrɔta ni anw tɛ maa tɛ yen ni anw tɛ yen maa tɛ yen a banna sɛbɛnnikɛla ko bisimila a ko kunnafoni dɔ yera ni image dɔ ye ka yira i ka dɔn diɲɛman na ani otage ne ye golomasiri taba dɔw ye minnu bɛ bamanciw bolo la bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔtɔrɔ umaru ko a sen yera nin ko in na k'a kɛra i ka dɔn dabali banko ba ye wa ko diɲɛma bɔra kalama k'a fɔ a ko nin ye manipulation de ye wa walikelen ko nin ye mun labɛntɔ ye umaru ko n bolo dɔgɔtɔrɔ umaru ko sɛbɛnnikɛla ko a bɛ waati caman bɔ AES kɔni a bɛ ka wulikajɔ sɛbɛkɔrɔ boloda k'a fɔ a n'a ka jamana fan 14 a na i ka dɔn a bɛɛ kɛ a ta ye nka sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ umaru ko k'a sen yera fɛn dɔ la n'o ye i ka dɔn kumasuli ko ye a ka ja a sen yera fɛn min na n'o ye de ka taa otage kɛrɛfɛ k'a sen yera o baaraw la ko i ka dɔn o b'a yɛrɛ k'a fɔ ani jeune min ani jeune u bɛ kan kelen na dɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ani jeune u bɛ kan kelen na dɛ a fɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn ni image ko a balila maa caman na soso sanfɛ k'a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ umaru ko i ka dɔn commentaire kɔnɔ fɛn min ye a yiralen don k'a fɔ i b'a sɔrɔ k'a taara négociation de la wa walikelen a taara i ka dɔn i ɲɛ da maa ninnu na wa k'a kɔni ye laɲini kɛ jeune min fɛ k'a fɔ e bɛ fɛ ka taa otage lajɛ n'u bɛ se ka sira d'ale ma ale ka taa ɲɛ da o kan ko sira dira a ma koyi jeune min fana ko a ma ko sira dira ma koyi wa k'a taalen k'a ka kumaw kɔnɔ k'a bi komi a bɛ négociation de la an ka otage ka bila k'a bi komi a ka kumaw kɔnɔ o bɛ ntini sɛbɛnnikɛla ko yala ko nin kɛra ko nin ko in ma kɛ Mali la ko nin ko in ma kɛ Mali la dɛ ko nin tɛ se ka kɛ Mali la dɛ nka sɛbɛnnikɛla ko u ka kunnafonidila min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Wasim Nazer la a ko ka kuma lasela ko y'a yira k'a fɔ ko i ka dɔn a fɔra ko lakana kuma min fɔ anw fɛ ko dɔgɔtɔrɔ umaru ko sera ka nin bɛɛ cɛ ci ka t'i sigi nin maa ninnu kɔrɔ a ko o lakanabaliya ko e bɛ fɛ ka duti don la k'a ka kuma de bɛ ka o fana yira sɛbɛnnikɛla ko a ko Nazim ka i ka dɔn kuma kɔnɔna nɔ Nazim ka kuma kɔnɔ ko b'a yira k'a fɔ fɛn min ye i ka dɔn Mali dogodogo ɲɛ dɔ bɛ yen ka taa fɔ Moritani fa fɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn gire la gire wokɔnɔna dɔ bɛ yen a ko k'a bi ko waleya in kɛra yen de gire filɛ fɔ i bɛ nɛma yɔrɔ dɔn wa nɛma n y'a tɔgɔ mɛn nɛma yɔrɔ dɔn n y'a tɔgɔ mɛn i y'a tɔgɔ mɛn ne taara Moritani mais anw taara avion de la a bɛ nin f'i kuru de tun bɛ minnu ta n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ minnu filɛ ka fɔ foyi tun tɛ nin yɔrɔ la anw bɛ taa nɛma sugu y'a ye ka tɛmɛ ka taa fɔ dugu dɔ filɛ fo Goki wo kɔnɔna na anw bɛ taa nin bɛɛ jɔ ala ne delila ka taa Nioro du Sahel ka taa Goki ka radio dɔ kun bɛ n bɛ émission kɛ n taara foli la fɔ Bɛlɛduga dɔw la Goki tiɲɛ don i tulo bɛ kuma in na tiɲɛ don a ka radio in bolofara bɛ yen n k'a ka radio in bolofara bɛ yen ayi an ka taa kana sira fara nin sɛbɛnnikɛla ko a ko gire wo kɔnɔna in na a ko Moritani frontière la ko waleya in kɛra nin yɔrɔ kofɔlen de la a ko n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen ko Kunbi Sale ko nin waleya in turunena o kɔnɔna na o localité de la Kunbi Sale Abdel Bakuru Fasal Timber Dran Nema ko filimu in turunena nin o kɔnɔna nin a filɛ ko ye i tulo bɛ kuma in na wallahi sɛbɛnnikɛla ko a ko Umaru ko k'a kɔni maliyɛn dɔ ko mɛ k'a sen n'o yɛrɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko i k'a dɔn ko n'i ye tali kɛ k'a lajɛ i b'a yɛrɛ k'a fɔ Umaru ko taara nin ko min na a ka hakililaw ni a ka wulikajɔw i k'a dɔn min ye Wasim ka kuma kɔnɔ k'a ka hakililaw ye ka dɔn fɛɛrɛ kɛ i k'a dɔn min bɛ se k'a to AES jamanaw olu ni bamanciw bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na k'o de hakililaw b'a la tabarikala fɔlɔ y'o ye
Flana. Naam. Ko i ka dɔn min ye otage minnu bɛ yen. Bisimila. U bila ka na so k'a ka laɲini dɔ ye o ye. Tabarikala. Waati min ka kuma kɔnɔ. Awɔ. Nka sɛbɛnnikɛla ko. Naam. Ko fɛn min ye nin hakilila minnu filɛ nin ye. Bisimila. Ko nin ye manipulation de ye. Ka manifin kunkolo traumatiser. Ka i ka dɔn yirali kɛ. K'a k'i n'a fɔ u bɛ baara min na. Fasoko baara la. Ko u ka kumaw de b'o de yira. Tabarikala. Nka i ka dɔn sɛbɛnfura a ji ka ca kojugu. Bisimila. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ. K'i bɛna ye k'a fɔ Umaru Mariko vraiment a ye nin waleya min kɛ. K'a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini. Sɛbɛnnikɛla nin ko ten dɛ. K'a ye min kɛ. Ko nin ye kumasuli ko de ye. K'a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini. K'a bɛ fɛ ka AES jamana kumasuli de. Ni sɛbɛnnikɛla ka kuma in. Tabarikala. K'a bɛ fɛ ka Burukina kumasuli. Ka Mali kumasuli. Ka Niger kumasuli. K'o de bɛ fɛn min fɛ. Ko jɔnkɔnkɛla i ka dɔn taabolo ni hakililaw kɔnɔ. Ko an n'a tɛ hakilila kelen ye dɛ. A banna. Sɛbɛ an y'a sɔrɔ Malijɛti kɔnɔ. I k'a dɔn u ka rédaction bɛ ka bolonɔ bila. Baasi tɛ. I k'a dɔn bi sɔgɔmada in na bila. Tabarikala a bɛ bɛn. An bɛ u fo. An b'i yɛrɛ fo. A diyara an ye. A bɛ fɔ nin ma de ko zéro commentaire. I ye n faamu wa? Foyi tɛ rɔ. N'an ka ji dɔɔni min o yɔrɔ la k'a f'i ye ko nin ye zéro commentaire de ye. Commentaire i jɔ n ka ji min fɔlɔ. Commentaire 00. Commentaire 00. Nin jitigi n'a y'a ka bitɔn ye a b'a dɔn. A b'a dɔn. A fɔ a ye ko. K'a ka na yan. N bɛ ɲɛsin caméra ma yɔrɔ jumɛn fɔlɔ? Yan wa? Jitigi e ɲɛ t'i ka ji bitɔn nin na. Anw bɛ nin min yan. N'an bɛ réunion na an b'a min. An ka bureau kɔnɔ yan an b'a min. N'an bɛ diɲɛ ko o ko la anw bɛ ka ji de min. I t'an lajɛ ten sa. I ka lajɛ ten sa dɛ. I t'an lajɛ ten sa. A fɔ ni e ka ji ni papier sigira yan. O bɛ mun tiɲɛ e sa. Na ba nin na. An tɛ tiɲɛ la o. Na fara kan an tɛ tiɲɛ la. An tɛ tiɲɛ la. Anw ye web TV de na bɛ nin. Kamalen. C'est-à-dire que nous on est tellement organisé ici. Ça. N'i ka produit bila a bɛ valeur sɔrɔ. Walayi. A fɛ k'a ka na. Na kɔni ne e ka butɔni e b'i ka butɔni dɔn. E bɛ butɔni tigɛ a tigi b'a dɔn. A b'a dɔn sa. A b'a dɔn k'a ka butɔni. A b'a dɔn. Kamalen. Mariko ka nin provocation de don. Donc, l'État doit faire énormément attention. C'est une provocation. Mariko, ça veut dire que Mohamed Do, il vit de ça. Mariko vit de la provocation. Faut des cadeaux. Birina. Domina. Fanga be bi. Il y a fanga be bi. Boulevard là. Mariko est un monde de fond malien Mohamed. A ye kuma caman fɔ. A ma kuma caman fɔ. Awɔ. N'ale fɔlɔ de bɔra. Ne ko Mariko tun bɛ kɛlɛ la jamana kɔnɔ ko jamana jumɛn ka tigɛ ni ɲɔgɔn ma kɛ ni Mali ye. Irisi tɛ. Irisi. Mariko de ma taa Irisi la ka taa yɛlɛ u ka mansinbaw kan. Awɔ. U ka kɛlɛkɛminɛnw k'a yɛrɛ filmer. K'a yɛrɛ filmer. Bi anw ni o Irisi bɛ tigɛ ni ɲɔgɔn ma la. Awɔ Mariko taara. Parce que o président ma kɛ ale ye. Ale bolo. Awɔ. N'o o n'a ɲɔgɔnnaw tun bɛ kɛ o président de bɛ kɛ ale ye. I y'a faamu wa? Mariko tɛ dɔwɛrɛ foyi la provocation kɔ. Kabini Ala ye Mariko da a bɛ ɲɛ sɔrɔ diɲɛ ko o ko la provocation. Donc anw tɛna nin jate yɛrɛ quoi. Ti jate. Anw tɛ nin jate yɛrɛ. A k'a bila a kunna ko Mali ye Mali de ye. Walayi. N'i ye san 1000 kɛ jamana kɔfɛ Mali de ye Mali ye. Hali n'a y'a sɔrɔ i ye san 20 kɛ dibiteya la i y'a kɛ ji la. Anw de tun b'i ye Maliden ɲumanya sira kan. Parce que i ka sigidalamɔgɔw y'i ta san joli joli k'i kɛ dibite ye. Ka dɛmɛ de ka san joli joli. Nka ko a ye fasoden ɲumanya min kɛ ka tɛmɛ ko anw ko Mariko ma k'a y'a kɛ ji la ko an tɛ da la bilen yanni an ka sa. Mariko yɛrɛ ni Mariko ni m'i kɔ nɔgɔ. Ko anw tɛ da a la yanni an ka sa. Hali somɔgɔw ni m'i somɔgɔw ɲugun i la. Kabako tɛ yan. Ni m'i somɔgɔw ɲugun. C'est très grave. Anw tɛ se ka nin kɛ dɛ n tɛ se ka k'an ka dugu la dɛ. N'i ye k'an ka dugu la i tɛ taa. N'i taara u b'i sigi ka fɛn dɔ don i tulo la i tɛ nimisa la. Walayi. Bamananw b'o kɔrɔ dɔn. N'i ye nin kɛ anw ka dugu la. N'i taara u b'i ɲininka ne ko e jamu de ye. I b'i jamu fɔ kuma dɔ bɛ k'a da o kan o b'i labila. O b'i labila. O y'a bannen ye. Mariko. Nin tɛ politiki kɛcogo ye dɛ. Kamalen. Layila nin yɔrɔnin na yan an bɛ Mamadu Hawa Gasama fo. Gasama. Gasama de taara kaso kɛ. Walahi. Ka kaso kɛ k'a kɛ ka la k'a bila grâce la. Mais attention. Oui. Mamadu Hawa Gasama ka politique ni politique mɔgɔ caman ka politique tɛ kelen ye. N b'o de y'a ko diya ne ye. Ce qui fait que hali minnu kun ko k'u bɛ a kɔ ciw yɛlɛma ni ma se. O tɛ se. Pourquoi? Awɔ.
Mamadou awa gasama ka politique terre à terre de do dogo ni nunu Mamadou awa gasama ato ko la na bi ka ko la ba fi mbala na ta la ba fi ntala ni ibi si be ke fanga na wala kuyi o de be différence ke ani politique mo ko chama che bana ne t'a dɔn dɛ ne na ma deli ka ɲɔgɔn ye jɛ ne b'a dɔn ne yɛrɛ ma deli hali ne yɛrɛ ma deli ka gwara Mamadu Hawa Gassama a bɛ ten de kɔle i b'a to ka taa ni kunnafoni ye Malijɛti kumana fɛn min ye i ka dɔn Tekno Buba nin y'a sɛbɛn ye Teno Buba nin y'a ka sɛbɛn ye a ko Marɔku ni Mali an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛ don o don ko kokura bɛ ka kɛ a la ko ye kamalen ko n'i bɛ taa Marɔku bi taa kɔ bi taa ɲɛ ka taa ambassade la ka taa autorisation électronique ta ko la tuguni tabiye te ka taa Marɔku awa amena ta sa de nata hali mana ta sa Marɔku lɔjɛ ni nato ma ka taa Marɔku lɔjɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka dɔn ni Ala ma baasi kɛ avril kalo tile 27 don fɛn min ye i ka dɔn a bɛ fɔ min ma kamalen i ka dɔn ko l'autorisation électronique de voyage o min bɛ Mali ani Marɔku cɛ ko nin y'o dabilalen pewu Maliyɛn bɛ se ka wuli ka taa Marɔku cogo min y'i ja i bɛ na cogo min y'i ja kamalen maa t'i ɲininka maa tɛ kiri bɔ i la parce que b'a ko kɔrɔfɔ in bɔra min ye i k'a dɔn Marɔku ka ambassade min bɛ an fɛ yan kamalen o ambassade de y'a kunnafoni bɔ ni k'a bin tale ka lettre ci an ka jamana ɲɛmaaw ma ni k'a yira k'a fɔ fɛn min ye i k'a dɔn ni autorisation électronique kamalen n'a bɛ fɔ a ma ko AEVM kamalen k'a jɔra maliden t'a ɲini tuguni kamalen i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ ko ye ni Marɔku taga nɛgɛ kɔni y'i minɛ e bɛ taa ten sulɛ ni seginni nɛgɛ y'i minɛ i bɛ na ten sulɛ fasalikɛba ko a ko ministre des affaires étrangères Marɔkukaw ka ministre n'o ye Nasser Bourita ale ye conférence de presse dɔ kɛ ani Abdoulaye Diop jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan kamalen u ye kunnafoni da kunnafonidilaw tulo kan o yɔrɔ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na à partir du 27 de ce mois kamalen k'i bɛ taa Marɔku ka na électronique fɛn foyi ta taa i tacogo la i ka segin la baasi t'a la wala lundi a bɛ daminɛ lundi kamalen Malijɛti ye a sɛbɛn ko Marɔku kɔni k'u bɛ ka i ka dɔn tigɛ ni ɲɔgɔn ma k'u bɛ k'a tɔ sinsin awɔ a banna i ma fɛn daminɛ ko f'i ka t'i yɛrɛ fɛn sigande mansin dɔ la ne bɛ digi faden na ne bɛ faden tɔɔrɔ faden ɲɛ tana ye Marɔku ye faden tilala k'a ɲɛ tana kɛ anw ye Marɔku fana bɛ k'a yira faden na ni a y'a kɔ don maliyɛnw na ne bɛ na faden jɔn ye an ka cɛkɔrɔba bɛ legi cogo min na olu ni Marɔku de man di o balo kawai bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye forêt classique mi taa ni ye o kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn fayaba min lɛ zantigi la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn avril kalo tile 22 a ko Bamanjiw de kolokolo mun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ dogo Buguniw kɔrɔ ye ko nka i k'a dɔn Sananguru panna a pannen a taara yiriyara ninnu sanfɛ a ye gosili kɛ e ko maa tora a nɔ na yen wa sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin forêt classique in kɔnɔ Bamanjiw kɔni kɛ tun bɛ ka yenkɛw da yɔrɔ n'u bolila yɔrɔ o yɔrɔ kamalen degenba dɔ bɛ u bɛ t'u biri o dege in kɔnɔ pan bɛ kɛ u kunna nka a b'i komi i k'a dɔn avril kalo tile 22 ye a b'i komi i k'a dɔn u ko ma sigi ni nin ye sɔgɔmada ni cafulugu mɛlɛkɛ dɔw bɛ kafe min na dɔw bɛ limitɔni min na kamalen n'a nana fini fanya k'a gosi o yɔrɔnin bɛɛ ni ka fa bɛɛ kɛ i k'a dɔn pusɛri ye pusɛri bannen mama bɔ a nɔ na très bien mama bɔ yen u y'a bɛɛ sisi très bien sɛbɛnnikɛla ko a ko a bɛ taa n'an ye Moti a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jula a ko Bamanji baden de dogolen tun bɛ yɔrɔ dɔ de la yen minnu kɛ tun bɛ i k'a dɔn u ka tomo ye u kɛ tun bɛ ka yen k'u dogo yɔrɔ ye a ko a ka ca maa 60 ɲɔgɔnko ye Bamanjiw la u maralen tun bɛ yɔrɔ min na minɛtaw minɛna fataw fara yɔrɔ kofɔlen na i k'a dɔn min kɛra Jula
bismillah sɛbɛnnikɛla ko chef d'état-major ka kuma na wa y'a yira k'a fɔ waleya min b'a la ka kɛ dugudenw ka to olu kɛrɛfɛ nin waleya in kɔnɔ walasa i ka dɔn u sago bɛ sɔn ka sɔrɔ cogo min na wa u ka to i ka dɔn basigi ye walasa bamanciw dogoyɔrɔw ani u taayɔrɔw olu tɛ ka foyi ɲini bi ni bamanciw tɛ sɛbɛn ye an y'a bɔ diripa ka kunnafoniw kɔnɔ ni sɔgɔmada in na bɔli don tabarikala diripa an b'o fɔ u bɛ fɔ yan an b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo kamalen i k'a dɔn ka taa ni kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ n bolo i k'a dɔn nin ye Mali jɛti ye Mali jɛti a kumana ko lakɔli karamɔgɔw i k'a dɔn k'u bɛ fɛ ka taa gɛrɛfu la tile 3 gɛrɛfu ɛri 70 ani ɛri 2 k'u bɛ fɛ ka i k'a dɔn o baara bila ŋaɲi kɛ ka bɛn ni mɛkalo tile 13 ka taa kuncɛ mɛkalo tile 15 fasirikɛba ko a ko munna fɛn min ye i k'a dɔn lakɔli karamɔgɔw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 kamalen i k'a dɔn o jɛkulu damadɔ faralen ni ɲɔgɔn kan sinɛma sinɛfct sildefa ani fenarek kamalen u ko olu ni gouvernement ye bɛnkan dɔ kɛ kamalen ko gouvernement bɛ ka bɛnkan in sɔsɔ dɔɔni dɔɔni gouvernement bɛ ka bɛnkan in sɔsɔ kamalen i k'a dɔn k'a sɔrɔ i k'a dɔn ani olu tɛ ka bɛn ko la parce que ba ko a ko redéploiement ko kuma min bɛ gouvernement da kamalen o redéploiement dɛ k'u ni gouvernement tɛ ka bɛn o la o ti kelen ye filanan ye min ye kamalen i k'a dɔn u ka prime ko dɔw bɛ yen n'o ye i k'a dɔn u ka prime personnel des enseignants dɔw ye o prime ko dɔw bɛ sen na kamalen ko i k'a dɔn o n'a ɲɔgɔnnaw k'u bɛ gɛrɛw boloda k'a sababu kɛ o de ye kamalen waati koron kama n b'a jɔya ko ni ala ma basi foyi k'an na nin kalo mɛkalo tile 13 natɔ ka taa tile 15 la tile 3 k'u bɛna baara bila kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la o man d'an na o man d'an na dɛ o man d'an na nka kamalen i ye ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye n b'i ci ekɔli karamɔgɔw ma n m'a fɔ n bɛ min fɔ o ye tiɲɛ ye dɛ mɛ n b'i ci i kan ka ci lase bisimila u ka hakɛ min ɲininen don gouvernement fɛ u ka prime de salaire prime ko la u ka o lajɛ u k'o revendiquer c'est leur droit est-ce que i ye faamuya u ka droit de don u k'u ka hakɛ ɲini jamana fɛ jamana ye layidu min ta u ye a ka bɔ a sira fɛ nka min ye redéploiement ko kuma min bɛ sen na u k'o lajɛ ji ɲɛma jɔlen na redéploiement min don i b'a dɔn wa ayi jamana de ko mɔgɔ minnu bɛ ka lycée kalan ni licence diplôme ye olu ka jigin ka na seconde cycle la master bɛ minnu bolo olu ka lycée kalan est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu moi je te pose une question mɔgɔ min ye defu kɛ a ma lycée kɛ a ye defu kɛ a tɛmɛna ka taa IFM na IFM bannen a nana INSUP la ka segin ka na lycée kalan ale dun ma tɛmɛ lycée fɛ ne hakili la i bɛ classe kalan i tɛmɛna classe min fɛ mais i ma tɛmɛ classe min fɛ o de caman bɛ yen bi dɛ ko ni master b'i bolo ni master b'i bolo na lycée kalan nka ni licence de b'i bolo k'i ka jigin ka na seconde cycle la ayiwa mais ne kɔni tɛ nin gɛlɛyama yɔrɔ dɔn ne ma fɔ ko gɛlɛya t'a la dɛ ne de t'a gɛlɛyama yɔrɔ dɔn Sanogo bɛ nin gɛlɛya min na ni gɛlɛya ka girin ne kɔni t'a gɛlɛyama yɔrɔ dɔn ni gɛlɛya ka girin dɛ Sanogo ne bɛ mɔgɔw dɔn u ma san 20 kɛ enseignement na mais DCAP don o ye syndicat ya yɔrɔ ye parce que Mali la n'i bɛ fɛ ka kɛ DCAP ye i bɛ kɛ syndicat ye i y'a faamu wa o de ye dabali ban i bɛ kɛ syndicat mais cɛ nana an sɔrɔ an ka terre ka ye ka tila ka bɔ an ka terre ka na kaana INSIB la a bɔra INSIB la dɔrɔn san 1 lycée la a bɔra lycée la dɔrɔn ka yɛlɛma académie na dɔrɔn sisan ko kɛra DCAP ye ne ko cɛ dalilu jumɛn b'i bolo kamalen yɛlɛn siraw dɔ don an bɛ dugawu de kɛ jamana in ye syndicat bɛ nin min na an bɛ dugawu kɛ u ye ala k'u bɛn a la ala k'u bɛn a la ya rabbi ala k'u bɛn a la Mali la syndicat tɛ se ka dabila diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka dabila diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka dabila ne kɔni ma nin yɔrɔnin in faamu nka a b'a jilaja a bɛn min kɛ minnu kan et puis ko waati dɔ kɛra ko gouvernement tun ye wele da master tɛ minnu bolo k'u ka taa u ka master ɲini yɛrɛ dayɛlɛla da kun yɛlɛnna a bɛ ne fɔ mɔgɔ dɔw banna ka taga bon a bɛ lakana ko ka redéploiement kɛ tuguni a bɛ gɛlɛya dɛ baasi tɛ n'a hakili la laɲini dɔw sabatira aw ye salon kamalen syndicat ye salon an ka bi ta ye bila yan lakɔli karamɔgɔ ko kuma ka ca dɛ kuma ka ca n'o tɛ salon laɲini dɔ kɔnɔ hali u yɛrɛ dama tɛ bɛn nin na u yɛrɛ dama tɛ bɛn u yɛrɛ dama tɛ bɛn nin na lycée ekɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen n ko a ma
ngo lycée kalani kadi ye wa ko lycée kalani kada ye ko ngo hali ni licence b'i bolo n'a kadi ye yani leni na to cɛ n b'i bila ka taa dugu dɔ la i bɛ taa lycée kalan ye voilà fo ni gouvernement ma sɔn sinon an b'a laɲini kɛ o dugu la lycée maître tɛ yen lycée bɛ yen wa lycée bɛ yen kɛ nka maître tɛ yen o waati kelen na Bamakɔ lycée public la matière dɔ bɛ yen o maître 6 bɛ ekɔliso kelen kɔnɔ. n ko nin ye kabako u tɛ Bamakɔ u tɛ burusi kɔnɔna fɛ de sinon an yɛrɛ ka dugu filɛ an mago bɛ seconde cycle maître la seconde maître 2 dɔrɔn de maître tonnen bɛ duguba kɔnɔ yan maître 2 dɔrɔn de bɛ an ka dugu la yen seconde cycle maître 2 français maître 1 mati maître 1 a toi cité a filɛ mais bon an ka to tan an ka nin ko to tan an ka nin ko to tan inshallah kamalen ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka waati wɛrɛ yira ya rabbi ala ka juma hɛrɛw cɛya amin ka sɛbɛnmu fo tamtam sibi a ɲɛfɛmu ka foli di bɛɛ ma ka dugawu kɛ ala ka su yɛrɛ da ya rabbi amin wa salam